a kɛra fama ye. A bɛ kɛ cogo di? Ni ne ma taa bɔ e la, e tɛna bɔ ne la. Wa o tɛ sa. E yɛrɛ b'a dɔn nin wagati laban in na min kun bɛ ne la. Mɔgɔninfinya yɛrɛ bɛɛ kun nege bɔra ne la. E Dili, kuma dɔ la sugu bɛ kɛ koyi. Nka i tɛ na n ka kuma dɔ f'i ɲɛna. O don i ka cɛnin de ne ye kare kɔnɔ. K'ale bɛ ne ɲininka n dala ka na. Ne ka cɛ jɔn o ye? Dili, kana n'a fɔ k'i bɛ yɛrɛ lakala la fili sa. Yusuf kɛ. A dun ye mun fɛ yen? n terinin i kɔgɔdiyɛ n b'i bonya ma dɛ. Kana na fɔ k'i bɛ kusufu wɛrɛ kolokolo yan tuguni. E Dili, e kɔni bɛ ne dɔn ma sa. E bɛ sa yɔrɔ o yɔrɔ ne bɛ toli yen nɔ. N ko n ye n da sago de fɔ a ma. Wa i b'a dɔn min digira Ala ka tɛmɛ a bɛɛ kan. N ko n ye foutaise de k'Ala kan kɔdun ka tɛmɛ. Isi fɔ n tɛ. Isi fo. O kulela teri ka mɛnna. I b'a dɔn mun bɛ sen na sisan. N delila ka mun ka kuma f'i ko philosophie. O don la n y'o ɲɔgɔn yɔrɔ dumanba dɔ de la. N daga wuli mun wari la tiɲɛ n'a ye. Ba dɔn. A ye ko suguya bɛɛ kɛ yen sa. Ni cɛ kelen y'i faga, kɛmɛ bɛ t'i su bɔ. N ko ne ta ye kun minɛ k'o de. An terinin. Mais Ala de di Ala k'i n'o philosophie kan bɛɛ. Amina yarabi. Ala k'i ka duwawu minɛ. K'a fɔ ko n bɛ k'i ɲɛkɔrɔ kuma kɛ o tɛ dɛ. Walayi philosophie hali na ne dimina a kɔrɔ kɛ. Ka dimi yɛrɛ yɛrɛ n kɔngɔmanen don k'a kɔnɔ. N'i y'a ye dɔrɔn n fari bɛ se ka faga. Ne t'a dɔn fɛn fɛn don. Tellement que a bɛ se muso nɛgɛ na. E Ala, Dili n k'a bɛ fɔ de ma ko cɛ. A bɛ fɔ de ma ko cɛ, cɛ min bɛ se muso minɛ cogo la, cɛ min bɛ muso valeur dɔn. E Ala sa. Ala k'i n'a kan bɛɛ. Amina yarabi. Ne tɛ n ta in kɔrɔ fɔ mɔgɔ ye o. Ne b'a dɔn n ka Mohamed bɛ min kɛ n ye. Mohamed ya? E ma fɔ ko Mohamed ta ban. O kɛlen Mohamed tɔgɔ nin bɛ mɔgɔ valeur dɔn dɛ. Surtout a minnu bɔra kɔkan ka na. Kabako don sa. N yɛrɛ bɛ ka taa Laja ka ci la sugu la o. Peut-être n'i segintɔ y'i sɔrɔ yan nɔ. Ni e tatɔ ye Laja ka ci de la, e nan'i sigi ne fɛ baro la. A bɛ cogo di? Tiɲɛ na a bɛ faamu. Donc a ma kɛ kɔfɛ. Ok, à la prochaine. Merci. K'an bɛn. Dili. Jeli Sare, Ala ka teli la ka ci de. Ni kun ye n tatɔ e yɛrɛ de fɛ yen. Barisa n bɛ k'i wele, i tɛ ka sɔn ka appel ta. Trésor dɛ, ni kan ɲɛnama t'i da, i t'a to ne ka taa, i ka ko ma bon ne ma tile 2 in na koyi. Sare dɛ, o kɔni tɛ kuma ye da. E ni ne kɛra ɲɔgɔn fu ni ɲɔgɔn safunɛ de. Sinon hali ni e dimina ne kɔrɔ, ne bɛna yafa de deli e fɛ. Trésor dɛ, o taara ka dan kɛ o. Barisa ne y'i yɔrɔ fa rasta ye. Wa o ta banni dɛ, i ka moto soɲɛ ko, tile 2 in na bɛɛ, polisiw bɛ tɛgɛ k'i la. Mais Jeli Sare, ne y'o kɛ, o balila ne na kojugu. Barisa ne tɔgɔ jugu bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ, e fana tɔgɔ jugu bɛ fɔ ye. Trésor dɛ, e de m'a fɔ k'an ka ɲɔgɔn turu wa? Ne fana b'a yirila k'a fɔ ko relation ye mieux que diplôme. Ne fa Sare, ani ne ba Sare, ani ne jigi Sare, n b'a ɲini i fɛ, i ka yafa ma Ala a n'a kira kama. Bolo 2 bɛ n kɔ ye, ne kelen dɔrɔn de bɛ n ba bolo. Ni ne taara kaso la tan, dusukasi b'a faga. Trésor dɛ, ne ye nin ko in faamu, nka i bɛ n sɔrɔ n ka so. Ni hakili ye n bila yɔrɔ min an b'a kɛ ten. N y'a faamuya Sare. Gak kan ya? Berbasi tila. Bah, siapa ampe? Yusuf tadi. Yusuf do. Atun kera pemain deh. Kera. Ali kana buana. Karamɔgɔ joto la. Sinon ne bɛ na yan. Mais n bɛ n'i denmuso de sɔrɔ yan. Ayiwa, kina wa? O kɛra. Komi aw tun bɛ waati bɔ, anw kun t'an bɛ taama dɔw la. Anw kun bɛ dɔw ka ciw la o waati. O waati n ka sokɔnɔdonni tun ma suma. Ayiwa, dɔ di n b'i lamɛn. N bɔra yan muso min ka ko la. Hali bi o de ka ko don.
barisa n bɛ ka kuma dɔw mɛn a ka ko la sisan ko cɛ wɛrɛ b'a nɔfɛ mun ni ne tɛ kelen n kun nana i ka n dɛmɛ i bɛ se ka mun kɛ n ye. O tɛ baasi ye nka bi filɛli tɛ kɛ nin don in na i bɛ k'a faamu o ye laada de ye n'i ye filɛli o filɛli kɛ nin don in na i tɛ taa jimi sira fɛ i bɛ taa ka na i bɛ na don sugandilen dɔ la n'Ala ma baasi kɛ i b'i ka filɛli k'o don a ko kan ka kɛ cogoya min na an b'o ɲɛnabɔ i y'a faamu. n y'a faamu karamɔgɔ. karamɔgɔ n'i bɛ se ka ko o ko kɛ ɲuman fara juguman kan walasa ka Dili ka nin cɛkura ko bali o kɛ ne bɛ n jɔ n'a bɛɛ ye. n'Ala sɔnna ma n se ye fɛn min y'a ɲuman na b'o f'i ye. n y'a faamu karamɔgɔ n'i ye n dɛmɛ a bɛ diya n ye kosɛbɛ. baasi tɛ ne bɛ siran ɲɛ. n'Ala sɔnna sira b'i bolo. Jeli n'a jatigi ni ɲɔgɔn cɛ ne ka hɔrɔnmuso ɲɛnɛ ko de ko t'i la ko Nuru Soma Nuru Jugu Soma kalata bali Soma barikaden mami duwawuden mami nangamaden mami mami i m'a ye ne delila k'a fɔ n ka kumaw kɔnɔ n ko maanifin bilahi diɲɛnatigɛ ye kɛ kuma de ye adamaden n'i nana diɲɛ kɔnɔ ka ban n'i ma se ka ko kɛ o y'i kɛlen ye bɔfu safi ye e min ma kɛ bɔfu safi ye muso ladiri muso sarama mami ko de ko t'i la. Baasi foyi tɛ Jeli Sare i yɛrɛ dun. Alhamdulillah. Baasi foyi tɛ sigara bɛ yen. ayiwa mami i ni fili. a kɛra o ye. walahi Jeli Sare ne y'i y'an ka da la sisan a ye min kɛ n dusukun na Ala dɔrɔn de b'a dɔn. ne ka hɔrɔnmuso ɲɛni ni n ko ni tɛ fosi ye sa ji bɔnnen kɔni o tɛ se ka cɛ tile fila in na limaniya min bɛ ne Jeli Sare dusukun na Ala dɔrɔn de b'a dɔn limaniyalen don dɛ. Jeli Sare ka limaniya jɔn na mun dun kɛra n'i bɛ limaniya. diɲɛnatigɛ n'a kɔnɔkow tɛ wa walahi ne yɛrɛ ye fɛn min faamu diɲɛnatigɛ in kɔnɔna la jɔn bɛɛ n'i garijɛgɛ de don fɛn min ye aw ka kɔɲɔ fɔliko ye a y'a di zigiri cɛmɔgɔ ma garijɛgɛ de b'a la ni ne garijɛgɛ tun b'a la ne b'a sɔrɔ nka Ala ka bɛɛ dɛmɛ. amina yarabi jɔn ko Ala Jeli Sare i limaniyalen don nin wagati laban in na dɛ nka n y'i faamu o de tun y'i nakun ye. o de tun ye nakun fanba ye barisa Ala yɛrɛ ko ni datigɛlidala bɛ maa fila ni ɲɔgɔn cɛ a ka kan aw ka yafa deli ɲɔgɔn fɛ wa k'a ɲɛf'i ye fana nafigiya bɛ diɲɛ fan o fan walahi ne Jeli Sare t'i bolo. o diyara n ye hali bi Ala ka limaniya jigi i dusukun na. amina yarabi. o kɔrɔ ne ka mariage la i bɛ na. n tɛ se ka fɛn fo la dɛ barisa wagati laban in na ne b'a la ka jateminɛ dɔ kɛ Mamɛdi ka ko la o ko in tɛ ka ne diya dɛ. o tɛ k'e diya cogo di Jeli Sare i bɔra k'a fɔ yan sisan ko nafigiya bɛ fan o fan fɛ k'i tɛ gɛrɛ yen nɔ e dun bɛna fɔ ne ɲɛna mun na ko Mamɛdi bɛ ko kura la. ne t'o la dɛ n b'a la k'i tulo lasoli ani nafigiya kelen don wa a ka ɲi komi i ye n kɛ nafigi ye ne bɛ taa. ayi o tɛ sa o tɛ cogo di mami. e k'i sigi n jo t'a la. i fana ka na baro tiɲɛ sa. Jeli Sare e dun y'a ye mun ko de la ne ko kan ka mariage ko in tɛ k'e kun minɛ kosɛbɛ. mami dɛ tile fila in na ne ɲɛ bɛ Mamɛdi la panga puruti de la kari kɔnɔ musomannin ninnu nɔfɛ wa fɛn min yɛrɛ ye ne ban Mamɛdi ye ko in bɛɛ la i b'a dɔn wa sakɔrɔba minnu bɛ kari kɔnɔ n'a m'a kɛ cogo dɔn walima n'i ma kuma a fɛ walahi a ka aventure warini a b'a bɛɛ tiɲɛ muso ninnu na barisa ni minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ ko a filanw tɛ. mami n kana na digi i la dɛ nka ne kɔni bɛ fɛn min f'i ye ni muso fɛrɛ banna o y'i kɛlen ye musɔrɔ de e de b'i ka musoya fɛrɛw tigɛ sisan n'i y'a to jangarabu ninnu bolo u b'a kunkolo salo ni tɛgɛ bɔlen Mamɛdi ko la n b'o f'i ye dɛ. Jeli Sare
a tɛ muso ninnu na dɛ a bɛ Mohamɛdi de la fo n'a y'a sɔrɔ ne fɛnɛ ma san caman de kɛ ka cɛw labila Mohamɛdi nɔfɛ k'an ban cɛw la ko Mohamɛdi ko sen jɛlen o bolo jɛlen wale bilala wala to Mohamɛdi la aw musow ka ko problème de ye ni kuma fɔra ye mun ka d'aw ye aw bɛ kasi n'a fɔra aw ka kɔɲɔ bɛ yen aw bɛ kasi hɛrɛ fana hɛrɛ tana kan aw b'o kɛ kasi ye o tuma an b'an ko ni ka taa an jaabi kasi in dabila n bɛ na hɔrɔnmuso ɲɛna ne bɛ sira ɲini fɔlɔ